A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Amma ba'd. An kelen ka taga ɲini setigi ala fɛ a ka kisi ka bɔ sɛtare tɔɔrɔ ma. O kɔfɛ an b'an sinsin setigi ala tɔgɔ ye min ye kow daminɛ n'a bɛ kow laban. O kɔfɛ an bɛ sɔlili Muhammad Mustafa kan n'o ye kisi ni nɛɛma b'a kan ala ka jidi a kan. Ka bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya foli n'o de assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. A k'a dɔn k'a fɔ denkɛ ka giribuden mankan don n'o de ye Cheikh Chérif Abdul Aziz Haidara ye ka bɔ Mali la Bamako commune 3 Samɛ. Ne Haidara ka téléphone numéro Orange de don o de ye 00223 après 77 90 17 17. Voilà, donc n'a y'an sigilen bi dɔwɛrɛ tɛ message cira ma fan bɛɛ. Jamana in kɔnɔ Afrique, Europe, Asie, Angleterre, diɲɛ fan bɛɛ, Amérique fan bɛɛ. Batakiw cicira ma fan bɛɛ ka question dɔ poser kunna. Mɔgɔ caman de ko k'olu bɛ Europe. Olu b'u musow furu suuna ni farida la ka u to yan ka taa Europe ka taa baara kɛ pour que ka se ka muso in k'a balo en même temps ka se ka muso ka avenir n'u denw ka avenir n'u yɛrɛ ka avenir dilan. Ko nka olu bɛ taa bɔ min kalama k'olu to yen k'i b'a sɔrɔ cɛ wɛrɛw b'a essayer ka se olu musow ma. I y'a faamu? Olu musow yɛrɛ fana b'u tromper ka taa se mɔgɔ wɛrɛw cɛ wɛrɛw ma. A dɔw bɛ mɔgɔ k'a kɛ to ko alimɛtini wa pikirini wa k'u b'o kɛ n'u y'a dɔn k'a fɔ cɛ natuma sera u b'olu fɛn ninnu bɔ ka cɛ tromper. Maa caman fana ko yan Afrique yɛrɛ kɔnɔ k'olu ye musow furu ko nka olu bɛ taa baara yɔrɔ la ko nka olu dan tɛ u muso la n'o y'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ tɛ ka fɔ u kɔ. U ko Haidara k'olu bɛ ne ka video de lajɛ fan bɛɛ olu dalen don ne la wa olu ye jateminɛni kɛ ne ka ko kan u ye min y'a la tiɲɛ de don wa ala ko de don. O bataki caman de nana. Donc je vais m'exprimer un peu en français. Aujourd'hui, si vous avez vu que je suis devant vous, c'est moi, Cheikh Chérif Abdul Aziz Haidara du Mali, Bamako, commune 3, Samé. Il y a plusieurs courriers qui sont venus envers moi, plusieurs messages qui sont venus envers moi. Il y a beaucoup de personnes qui marient leurs femmes ici et ils vont à l'extérieur pour travailler et nourrir les femmes et essayer de garantir leur vie. Il y a beaucoup de gens aussi qui sont ici en Afrique. Ils disent qu'ils ont marié leurs femmes, mais leurs femmes sont en train de les trahir derrière eux. Ils n'ont pas confiance à eux. Est-ce que moi, je peux leur donner un médicament qui peut les garantir et qui peut les garantir quoi? Aucun homme ne peut toucher à leur femme. Donc, ce que moi, je vais vous dire en un mot et en grosso modo. J'ai un secret, mais ce secret, je ne dois pas dire ça en public. Est-ce que vous avez compris? Donc, ce secret est très lourd. J'ai trouvé ça depuis longtemps. Mais je ne voulais pas dire ça sur Internet. Est-ce que vous avez compris? C'est un secret. Tout homme qui a utilisé ce secret pour toucher sa femme, après toi, tout homme qui va toucher ta femme va avoir une maladie très grave. On n'aura pas le médicament de cette maladie. Ce médicament de cette maladie est dans ta... C'est toi seulement qui peux soigner cet homme-là. Si cet homme veut là, il n'a qu'à partir dans n'importe où, chez n'importe qui. S'il va chez les médecins là, sa maladie là, ça va devenir grave. S'il part chez un autre marabout, c'est un autre somacien là, s'il dit qu'il va traiter là, toujours ça va augmenter. Si ce n'est pas toi là, personne ne peut guérir cet homme là. Est-ce que vous avez compris? Donc ce médicament, donc j'ai ça avec moi. Mais le médicament est très cher, disons la vérité. Mais si tu as utilisé quand même une fois et tu as touché ta femme avec, si ce n'est pas toi, aucun homme qui va essayer de toucher, qui a touché ta femme, sera atteint de maladie. Et ces maladies-là, les médecins ne vont pas voir, aucune personne ne peut voir, aucune machine ne peut dire que ce maladie est ce maladie. Est-ce que vous avez compris? Donc, ce médicament, je vais vous donner, toute personne qui n'a pas confiance à sa femme, il n'y a pas de problème.
je vous donne ces médicaments à 350 000 francs. 350 000 francs. Parce que le médicament est très très difficile à fabriquer. Est-ce que vous avez compris? Bon, et je vais m'exprimer un peu en Bambara. Mɔgɔ caman ko u b'a fɛ n ka dana de d'u ma, dana min n'u y'a kɛ u muso la, ni cɛ o cɛ sera u muso ma, ko dɔ ka k'o cɛlamɔgɔ la. Sariya la muso furulen a cɛ kelen de ta ye dɛ, wa diinɛ ma ni haramuya fiyewu. An bɛ taa sariya de kɔnɔna na. Muso furulen a cɛ kelen de ta don, muso furulen ni cɛ man kan a muso la. Cɛ o cɛ muso furu, a muso y'a ta de ye. Est-ce que y'a faamu? Donc muso y'i ta kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ ko ni mɔgɔ sera, n'i sera walimuso ma, k'i bɛ komi i ye su de. I m'a faamu? Donc o la sisan ni mɔgɔ caman de ko k'olu muso u dalen t'u muso la ten, u kana na bana jugu ta ka na k'u dalen kan, u kana na bana jugu ta ka na k'u kan, k'an ka solution ɲini ko ka dana d'u ma. Nin ye dana in a dilanni ka gɛlɛn kojugu. N'i ye dana in i b'a k'i yɛrɛ la ka s'i muso ma, mɔgɔ k'a kɛ to kuma fɔcogo la. N'i ser'i muso ma siɲɛ kelen, wallahi billahi tallahi, cɛ o cɛ ser'i muso ma o kɔfɛ Ala bɛ bana jugu de suru a cɛ kan. Dɔgɔtɔrɔw tɛ se k'a furakɛ, siniwaw tɛ se k'a furakɛ, Américains tɛ se k'a furakɛ, Soma tɛ se k'a furakɛ, karamɔgɔ tɛ se k'a furakɛ, maa si tɛ diɲɛ dugukolo kan min bɛ se k'a furakɛ. E yɛrɛ kelen pewu a fura bɛ e de bolo. Ni e tɛ, cɛ si tɛ se k'a furakɛ diɲɛ dugukolo kan. Mais fura in a dilanni ka gɛlɛn cogoya min na, o de ye fura in fana prix fana caya. Fura in an b'a di bɛɛ lajɛlen ma 70,000. 70,000. A dilanlen don ka kɛ, a dilanlen don ka ɲɛ. N'a dir'i ma i yɛrɛ b'a, n'i bɛna se, mɔgɔ y'a kɛ to, n'i bɛna gɛrɛ i muso la, an b'a kɛcogo bɛɛ f'i ɲɛna. N'i touchera i muso la n'o ye siɲɛ kelen, Ala kama n'i y'i muso to yan ka taa, cɛ o cɛ gɛrɛli i muso la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ Ala bɛ bana suru a cɛ kan. Walama e muso bɛ baara yɔrɔ dɔ la ko i sigan bɛ ani patron dɔ cɛ ko bɛ ka gɛrɛ i muso la, wallahi suma wallahi ni maa ma turi i muso la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ Ala bɛ bana suru a tigilamɔgɔ kan. Mais fura in sɔngɔ kɔni ka ca, sɔngɔ ye 70,000 de. Munna? Parce que a kɛ fɛnw sɔrɔ ka gɛlɛn. I y'a faamu? Donc ni mɔgɔ b'a la, problème foyi t'a la, a bɛ n wele ka téléphone numéro la 00223 après 77 90 17 17 00223 après 77 90 17 17. Wallahi ni bi tɛ kunu nin bɛ cɛkɔrɔba tilancɛ bɛɛ bolo. Ni bi tɛ i t'a mɛn fɔlɔ ko cɛ dɔ filɛ ka tulonkɛ walimuso la. Kunu i tun t'a mɛn tulo la bamananya kɔnɔna na ko cɛ dɔ filɛ ka tulonkɛ walimuso la, e faden t'o di. O misaliya ye jumɛn ye? N'i tura fɔlɔfɔlɔ bamanan cɛkɔrɔbaw n'i taara dunanya la u fɛ yen u tɛ dɔwɛrɛ kɛ o, u bɛ e ni u yɛrɛ furumuso de bila ka si. A ti ku i la diɲɛ kɔnɔ i ka tugu muso la, parce que n'i turu muso la n'i kale Ala bonya na i tura la i ka ko de b'i ka ko dafɛ, i ka ko bɛɛ tiɲɛnen. N'i turu en même temps fana a filanan ye jumɛn ye? Masiba filanan min b'a kan, ni cɛ min y'a kɛ ka se a muso ma, ni cɛ o cɛ turu i muso la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ Ala bɛ bana suru a tigi kan fo ka taa sa bana min tɛ se ka furakɛ. A filanan o tigilamɔgɔ tɛ se ka fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ, a tɛ se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ye tuguni, a tɛ fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye wa a tɛ fɛn ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ye tuguni. Ka n'i ka nafoloba in lajɛ i bolo k'a fɔ e ye walimuso dɔ ta baara la i ka baarayɔrɔ la k'a fɔ wari kama k'i b'i den ka touché a la. Dana nalen don dɛ, wa n y'a bila public la, dana nalen don. A bɛɛ ni kuranɛ cɛ, e min ye patron ye, e bɛ baara yɔrɔ la, n'i sera walimuso ma i ta tiɲɛna pewu. Parce que ne b'a dɔn cɛw bɛna firi nin dana in kan de k'a ta, parce que wulibali de fana don. I y'a faamuya? Ou bien e bi yan, e muso bɛ Faransi, ou bien e muso bɛ Amérique, e muso bɛ États-Unis, ou bien e muso bɛ Londres, e muso bɛ Chicago. Tiɲɛ don, a nana Afrique yan, cɛ min ka d'a ye a y'a furu k'a sɔrɔ k'a bɛ kamalen tigɛ yɔrɔ wɛrɛ. N'i ye nin gosi k'a k'a la bilahi n'a cɛ o cɛ sera a ma, o cɛ bolo bɛ k'a yɛrɛ kala ye. Ni cɛ o cɛ y'a k'i muso la, cɛ o cɛ n'a sera i muso ma, n'i kale Ala ka kuranɛ belebeleba la, i bolo bɛ k'i yɛrɛ kala ye. Wallahi o tuma na sisan ni dana in bɛ muso la, mɔgɔ caman ye message ci ma ko si tɛ mɔgɔw la ten, ko n'i y'a k'i muso la sisan
misaliyala ko ni fatura ko muso to yen k'a ko bɛna kɛ cogo di an balimakɛ joli joli nana ka na hɛrɛ yɛrɛ kɛ ne nin ko in kama en même temps i muso yɛrɛ n'i y'a k'i muso la i muso tɛ cɛ wɛrɛ kanu kan k'a nɛgɛ minɛ fana quoi n m'a dɔn n'i ye faamu wallahi ala tulo bɛ n na wallahi ala tulo bɛ n na cɛ o cɛ ye nin k'a muso la fo muso ka sa don min n'a ye jɛnɛya kɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ani min kɔni y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o ta tiɲɛna kana siga la dɛ wa a tigila mɔgɔ ti don da la a ti fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye wa a ti se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ye a tigi bɛ kɛ i b'a fɔ maa lafulen a tigila mɔgɔ bɛ kɛ i b'a fɔ dangaden hakika hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ sanfɛ bilahi ala b'i lajigin fo ka don kɔlɔn kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ e bɛ yaala ni miliyariw de ye ni cɛ o cɛ ni ka muso la k'e sera muso ma a bɛɛ ni kuranɛ cɛ i ka samara sɔngɔ e tɛna sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ bilen parce que dangajuguba de don mais o la n bɛ ka yɔrɔ min fɔ ni maa min fatura sisan k'a sɔrɔ i ye dana k'i muso la o bɛ kɛ cogo di n'i fatura don min o ye dana lakari ye o don ni maa min fatura don min dana ye lakari o y'o ye o don parce que dana in bɛ baara kɛ ni ɲɛnɛmaya kɔnɔna de i y'a faamu a bɛ baara kɛ ni ɲɛnɛmaya kɔnɔna de i n'a fɔ par exemple k'e to ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'i ye dana in kɔni kɛ tant que ni e bɛ ka balo e ɲɛnɛmayalen don ala tɔgɔ bɛ gindo ye ala tɔgɔ tɛ dɛ gindo de don gindo bɛ baara ni o de ye i m'a faamuya donc a b'o cogoya de la ni ala ka jɛ ye n'i fatura don min o ye dana lakarilen ye mais k'i balolen to cɛ o cɛ siri muso ma walahi suma walahi a tigilamɔgɔ ta tiɲɛna wa a tigi mago sara i y'a faamu donc ni cɛ o cɛ mago bɛ nin dana in na i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a ci ma sɔngɔ ye 70,000 de an b'a dilan k'a ci ma a kɛ k'a lajɛ walahi n'a kɛra tile filanin na cɛ caman bɛ na cɛ banabaatɔ ye u ka da la dɛ n'o y'a sɔrɔ muso bɛ kamalen tigɛ parce que ni e tɛ mɔgɔ tɛ se k'a furakɛ u bɛ to ka wari bɛɛ ban dɔgɔtɔrɔso la u bɛ to ka wari bɛɛ ban somaw fɛ yen u bɛ to ka wari bɛɛ ban moriw fɛ yen walahi ni e tɛ maa tɛ se k'a furakɛ fura in ditɔ i ma fura in yɛrɛ bɛ d'i ma ka tila k'a lakari fana d'i ma a fila bɛɛ de bɛ d'i ma ɲɔgɔn fɛ n'i ye nin kɛ a ka de ka n'a ye cɛ min sɔrɔ ni cɛ min fana y'a dɔn k'a fɔ k'a si banna ka ban o bɛna jɔ wali cɛ ma ko n seri muso ma kɛ o bɛ bon ne a tura cɛ dusukun fɛ a b'a lakari d'i ma n'a ma ko dusukun fɛ kalash o kɔni b'aw ni ɲɔgɔn cɛ yen i m'a faamuya donc ni mɔgɔ min mɔgɔ bɛ information wɛrɛ la a bɛ n wele n ka téléphone numéro la ne de ye Cheikh Sherif Abdul Aziz Haidara ye ka bɔ Mali la Bamako commune 3 Samɛ ne Aziz Haidara ka téléphone numéro o de ye 00223 après 77 90 17 17 00223 après 77 90 17 17 en même temps fana an ye fɛn dɔ la kɔlɔsi mɔgɔ dɔ ye n wele dɔw bɛ taalen Facebook dɔw dayɛlɛ k'u yɛrɛ kɛ komi ne ka message ci mɔgɔ ma k'u bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa Facebook dɔw dayɛlɛ ka taa c'est à dire k'a essayer k'u bɛ message ni fɛnw ci mɔgɔw ma wallahi ala tulo bɛ n na ni numéro o numéro ye aw wele internet kan ko ne ka numéro don a kana sɔn ou bien k'a bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ a kana sɔn n tɛ kuma n tɛ mɔgɔ wele n ka numéro bɛɛ b'a dɔn o de filɛ nin ye 00223 après 77 90 17 17 ni cɛ o cɛ kumana aw fɛ k'ale de ye ne ye a ye ne wele numéro kan direct a k'a tigilamɔgɔ ka photo ci ma hali bi an balaka dɔ bɛ Faransi a bɛɛ ni kuranɛ cɛ dɔ kɛn bɛ ka taa Facebook dɔ dayɛlɛ Europe jamana kan ka ne tɔgɔ ni ne jamu sɛbɛn o la k'o message ci o ma an balaka sinna dɔrɔn ka sin ka message bɛɛ ci ne ma k'i ɲɛ tɛ arnaqueur ka baara la ko fo n ka nin yɔrɔnin don video kɔnɔ yan'u kɔnɔna manamanakanw ni tɔgɔ tiɲɛ kumaw fɔ n ma quoi i m'a faamuya donc an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ dɛmɛ ni ala sɔnna n bɛ tila ka video spécial kɛ nin yɔrɔ in kan donc ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛɛ dilanlen don ka ban pewu a sɔngɔ ye 70,000 de ye dana kɔni ka dana bila i muso la n'i e tɛ cɛ wɛrɛ tɛ se ka s'a ma o kɔrɔ ye mun ye ni cɛ o cɛ tura la ala bɛ bana d'a kan bana min f'a ka sa bilahi ni e tɛ maa tɛ se k'a furakɛ ala k'an bɛ sababa ma subahana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin